o ko fe ba fo sirawre fe barore fe ni bi juma doñe anna naya masha Allah la barkala de utanga anna na anga sarya ananga batu anna na odila aywa alhamdulillah fen kenen de utanga ko to anye salifana de sali amma juma sali juma masal munna an fe k'a fɔ a sali ma wajibi yanka walima a tɛ bɛn an ka sali a tɛ bɛn na an ka sali ne de mun b'an bala la mun de b'an bala a filɛ baara wɛrɛ t'an bolo baara foyi t'an na an nana batu de kama an b'a sali ko ni ma min bɛ kuma a wajibiya kan an fɛ k'a fɔ a ma wajibiya kan a ko ni maa min y'a fɔ fana k'a fɔ a ka kan an fɛ k'a fɔ an m'o yaala yafa kan ka kan ma o la mɔgɔ man ka maa man ka an kɔrɔfɔ o la a dɔnnen dɔn fan fila bɛɛ fɛ minnu bolo a wajibiyalen don ani minnu bolo sarati ma dafa a ma wajibiyaw kan fan fila bɛɛ bolo fan fila in bɛɛ b'a dɔn sarati dɔ b'a la juma hali n'a y'a sɔrɔ sarati fila dɔrɔn wala n'u cayara nka sarati dɔn a ko sarati dɔw bɛ juma na wajibi dɔn a dɔnnen dɔn maa min ko sariti ninnu u dafara ne na i y'a sali jɔn bɛ fɛn f'a ye mɔgɔ tɛ fɛn f'a ye maa min fana ko sariti ninnu ne fɛ u ma dafa na ma a ko cogo min nin ko sariti ninnu dafara ale la a y'a sali don y'i da de k'i to min fana ko a ma dafa ale la a ma sali e fana kan k'o to yen aw bɛ to balimaya la a ko mɔgɔw dɔw bɛ yen sisan yan mɔgɔw dɔw bɛ yen sisan nin waatiw na u b'a sali u dɔnnen dɔn kalanbagaw dɔn u b'a sali u bɛ tila n'u y'a sali u bɛ tila ka taa segin u ka sali la mun na wo a ko u tɛ juma in bila nka u bɛ tila ka segin u ka so ka segin u ka sali la o b'o kɛ mun na a ko mana dɔgɔya cogo o cogo u b'o kɛ mun na kalanbagaw don u b'o kɛ mun na siga de b'u la ni siga tun t'u la u tɛ taa segin a la u bɛ k'u kɔlɔsi u bɛ k'u kɔlɔsi sali u ka sali kana taa k'u dan la'alla juma ni sariti minnu ka kan u ma dafa i ma sali fana sali komi min ye juma sali ka tila ka segin a la i ma k'o ɲɔgɔn ye e ye juma sali ka sɔrɔ a saritiw ma dafa i ma segin ka sali fana sali e tigi sali wajibi sali dɔ juru b'i la farida dɔ juru b'i la ni mɔgɔ min ma juma sali hali n'a y'a sɔrɔ a saritiw dafalen don
ye salfana sali ye salfana sali juma shartu dafalendo e ma sali me juma sali ako segi fendo be segema kadaga anna yasro fendo be segema sarado biye sarado biye kadaga afika ke ye surunyani ke juma ima sali nga ye salfana sali mais minye juma sali ka soro afu mata fa ima salfana sali fende segima de fende segima kadaga segna lasriga ago abseka ke mi wajibi yare ga kuma an goni juma shartu be da fara fendo wajibi yare ga imawlina enka i segna lasriga ka sali donc avec comme il m'a perdu ago ni nguma ago ni ngani wala ta ho ka fo abe bla mo minu ye juma sali aka be bla ulaute ale be ka fo de ka yere defan koma ale mi majuma sali abi yere defan ago abi yere ago aba yere defan ni minye fem min be keneka ni uyoko laje kage nit len ñay be fam ago wajibi يعني واجبي منه ni sharti do bula ago chama be atekeo ago farida ulo ube shartu ulu chama be mauta ke kadaga mauko go asartu mata faula ago siname usisa ukacha ago ninja mana islame jamana islam ago me uma jihadu ke muna uma jihadu go jihadu farida me uko asartu mata faula umake moyo reta kuma fo ago ka nyengini sharia la nyenginu Karabi nyenginu winu da mo ka ko mami ye shwani ke bro de tige e on nyenginu façon e jamana jama be islam jamana do me uta ake ale du yo wajibi de mo uta ke juma ago juma sali digna kira sallallahu alaihi wasallam ago juma ajigna kira sallallahu alaihi wasallam sharia wajibi be ajigna kira sallallahu alaihi wasallam le gale da ankara le da afanye ago mi juma sahaba ya sali kiranye ayunya maria uga sali me akera ale nya ale remaki kera le ago mo se kan soso ago kira minna na ago alida ya anafiya a jignaka sahabau salila jumala alenye okera jumen na kadaga jigna le ga yoromi a sali benende sahabau yoromi a benendo e kulu ya sali anye agoni ago agate ni ho more aunga kalandeu ago alaku barajini hera wanko
ako uga ako aba fe ka ho kalandenw ye k'a fɔ ni juma sali foyi t'an bala la fo anw b'a ye k'a fɔ an ma daga ɲɛ diina kɔnɔ n'o tɛ an tɛ fɛn kalama an sirannen don min ye o a ko foyi fana man bali a la a ko fɛn gɛlɛn t'a la o juma in fɛn gɛlɛn t'a la fɛn gɛlɛn t'a la an y'a ye k'a fɔ an ma daga ɲɛ min tɛ daga an ye diina kɔnɔ an b'a kɛ mun kama a tɛ daga ɲɛ an b'a kɛ mun kama a bɛ dilan ni ala de ye n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la k'a sɔrɔ ala kama de don o ka kɛ dɔrɔn ko n'a y'a sɔrɔ fana a ka nɔgɔ n'a bɛ kɛ ala de ye a ka dilan dɔrɔn anw fana inshallah an b'o de kan min ye ala ta ye o bɛ dilan dɔrɔn a ko min tɛ ala kama ye an b'o kɛ jɔn ye a kan ka kɛ ala de ye n'a t'a kɛ ala ye i b'a kɛ jɔn ye a ko min ye ala ta ye ni ala sɔnna inshallah an se min ye o la an b'a kɛ ala ye ni min tɛ ala ta ye an t'o kɛ